Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA sobo kɔnɔ. Eba nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ VOA soba kɔnɔ n'o studio 6 ye an ka bi tarata don o kibaruya bɛna boli ninnu de kan. Jamanatigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump o ka kiirisota Miami bi bi na. Antonio Guterres ale ka ladilikan ka ɲɛsin duniya keleyatɔ ma MINUSMA ko la. Colonel Assimi Goïta ale ka taama Segu ka farafinitigiw ka kalata kɔlɔsili min kɛra o don juin kalo tile 11 na. Nigeria a yirala k'a fɔ ko fariya ko bɛ sen n'a ye. Gɛlɛya bamuso o ni denmusow cɛ denbayaw kɔnɔna na ka fara an ka bi seko ni dɔnko kɛnɛ kan an bɛna kuma ni kala min ye n'o ye Burkina Faso kunde o masamuso ye n'a bɛ wele ko Gɔni ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni mo ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumaba ye k'a las'an ma. N y'a fɔ a ɲɛna cogo min na an ka jamukan daminɛna na Donald Trump n'o ye Amérique républicain jamanatigi kɔrɔ ye ale bɛna kiiritigɛso la bi a siɲɛ fɔlɔ tarata don ayiwa kiiritigɛ walibɔ dɔ la min ye jamanatigi kɔrɔ a jalaki ko a ye fanga ka sɛbɛn gundoma dɔw lajɛ k'u jira ani yɛrɛbɔya na ka taamakɛlaw kan minnu ɲininen don jamana kɔnɔ ka dogo sɛgɛsɛgɛlikɛlaw la minnu fana tun bɛ ka sɛbɛnw ɲini VOA Bambara kunnafoni lasira Mariam Traoré ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump tun welelen don Miami bɔgɔ jeninen ka kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ a sera ye kuma min na n'a ka taabolo ni kɛwalew ye min bɛ a yɛrɛbakun kofɔ a sinsinna ka i n'a fɔ a tun bɛ deli ka kɛ san caman tɛmɛlenw kɔnɔ cogo min na k'ale ma kojugu fosi kɛ ko taabolow de bɛ ka ta politikiko kun kan ka ɲɛsin a ma nka a waati ni gɛlɛya tun tɛ se ka sɔsɔ ka d'a kan a ka kan ka jalakili 37 minnu taara ka ɲɛsin a ma bɛɛ lajɛlen jaabi n'o dɔw de ye k'a fɔ k'a tun ye jamana ka foroba gundola gafe dɔw ta ka taa n'o ye a ka so i n'a fɔ kiiri jalatigɛlikɛlaw n'o ye procureur ye y'a lase cogo min na n'u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko nin baara minnu kɛra jamanatigi kɔrɔ Donald Trump fɛ bɛna sɔn ka dan sigi jamana ka lakanako la ni k'a sɔrɔ a tun ye a kunnafoniw jɛnsɛn minisiri min sigilen don kiiriko kunna kɔni ye nin jalakilikan ninnu bɛɛ lajɛlen labila jumadon min taara ka ɲɛsin jamanatigi Trump ma n'o ye jalakilikan 37 ye 31 b'a la minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka ɲɛsin jamana ka lakana o gundola gafew kun kan a jalakilikan tɔw bɛɛ ta ka ɲɛsin a yɛrɛ ka kumakan dɔw ma minnu jatilen don kumakan kolonw fɛ a ka laseliw kɔnɔ ani fɛnɛ ka ɲɛsin New York o lahalayaw kunkan ko ma jatalaw ye Trump ka ja dɔw labɔ ja minnu na a ɲɛkɔrɔla dibilen don kuma min na a tun jɔlen don kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ a yirala k'a fɔ ko dan o bɛ a ka jaw labilali la jama la ko fɛn min ye jatala fan o fan ye ma yamariya ka don jamana ka kiiritigɛsoba kɔnɔ min kɔnna kiiritigɛla dɔ fɛ ntɛnɛndon wula fɛ n'o de senfɛ a y'a ɲini kunnafoni sɛnsɛnnaw fɛ ko fɛn min ye kumakɛlan ye n'o ye telefɔni ye mayan ka don kiiritigɛso kɔnɔ u bolo. Ayiwa duniya keleyatɔn o ɲɛmɔgɔ n'o ye Antonio Guterres ye ale ye ladilikan kɛ bi tarata don ka ɲɛsin lakanatɔn ma ko ka duniya keleyatɔn ka ciden jɛkulu min bɛ Mali la n'a bɛ wele ko MINUSMA k'o labɛn ko kura walasa ka sinsin ni baarakɛlaw ye minnu bɛ to sen na n'a bɛ fɔ ko k'o fɔlɔya o hakɛ damadɔw kan VOA Bambara kunnafoni lasela ale bɛna lakalan ye an k'a lamɛn Kayatu Traoré fɛ. Duniya keleya tɔnba ɲɛma Antonio Guterres ye laɲini kɛ Conseil de sécurité fɛ minnu ka kan ka danatigɛli kɛ juin kalo tile 29 nataw la ka san kelen fara MINUSMA ka baara kuntalaw kan Mali jamana kɔnɔna na ko u ka a lajɛ ka MINUSMA ka baara kɛtaw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kunba kelen ye yaasa u nafaw bɛ lakodɔnniya cogoya min na kuruba la fo ka se foroba fanga kuncɛ waati ninnu ma min bolodalen don mars kalo la san 2024 waati la dankariliw cayalen don waati min na lakanabolow kan u tun ye taabolo 3 de tun da yira ka dɔ fara u ka lakanakɛlaw hakɛw kan kana se fo u lasegin kumaw ma ne u ka baara conditions ma dafa ka da u kan tarata donna u ye a da yira Conseil de sécurité la k'a ka dɔ fara baara kuntalaw kan ne san kelen ye ko nka k'u kana fɛn fara lakanakɛla hakɛw minnu yamaruyalen don u bolo kaban n'o hakɛw bɛ taa sɔrɔdasi 13,289 na ani polisi 1,920 ɲɔgɔnna ye jate yɛrɛ min ma se ka dafa kosɛbɛ ka sababu kɛ gɛlɛyaba donnen ye jamanaw
soroli la minnu be fɛ k'u ka lakanakɛlaw bila kana baara nunu kɛ n bena sinsili kɛ fanga min be n bolo ye kan fan fila bɛɛ lajɛlen kan yaasa ɲɛtaga minnu sɔrɔla olu be se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ka se k'u nafa bɔ ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛnw olu bilasirali baara waliyaw ye a n'a kumaɲɔgɔnyaw ye ani furancɛ fanga yɛrɛ taabolo ye a ka fɔ la. Nin tun ye VOA kunnafoni lasela ye n'o ye Kayitu Tarawele an ka foli b'a ye sisan an b'an kun da Segu n'o ye Balanzan sigida ye n'a yirala k'a fɔ ko colonel Asimi Goita ale kɔni ye taama dɔ boloda ye bi VOA Banbara lasigiden ka bɔ Segu Albert Jeni ale bɛ ayiwa taama ni ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Tarata juin kalo tile 13 Mali transition jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale bisimilayara Segu d'a ka gun kan. Asimi Goita ka nin taama kunfɔlɔ taara ka ɲɛsin siraba min bɛ bɔ Banankɔrɔ ka taa Joron ka o sira Kolomo kari. O tɛmɛnen kɔ wale min ni o kɛmɛ ka Segu ni a kama bɛɛ lajɛlen kamana guan ni o tun ye Comatex ye. An ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita a ye Comatex dayɛlɛli baaraw fana bila sen kan. O siratigɛ kɔnɔna la an y'an ka kuma galama tɛngu Comatex baarakɛla dɔw la minnu bɛ u ka nisɔndiya ani u ka folikanw kɛ. Ne tɔgɔ Numori Kante, coordination CSM UNTM, je suis le responsable. Comatex jɔlen ni sanjɛ kɔnɔ guwa kɔnɔ fili dabaliba mafɛmaya yan bɔr'o la k'a sababu kɛ Asimi ye. Comatex dayɛlɛlen sisan bɛɛ lajɛlen nisɔndiya bɛɛ lajɛlen bɛ Choguel fo ale a premier ba kɛ Asimi yɛrɛ y'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ parce que le 7 septembre je me rappelle le 7 septembre on est lettre sɛbɛn o y'a sɔrɔ an ni liquidation tɔ tora ɲɛ comme ye mais la vivacité de Segu était morte. Voilà, donc la réouverture de la Comatex aujourd'hui là bi kɔni bi y'a nisɔndiya de. Famata Maïga, Comatex ouvrier do ne bɛ baara kɛ blanchiment na vérification ne ka nisɔndiya dan t'a la hakɛ t'a la wa ne b'a dɔn Segu n'a lamini bɛɛ bɛ ten ne bɛ cogo min na bi. Asimi kɔni foli min n'an kan ka k'a ye bi hakɛ foyi t'a la Ala de b'a sara Ala k'a sara. Asimi ye fantanw ni yatimɛw ni dɛsɛbaatɔw jigi tugu cogo min na Ala k'a n'a yɛrɛ jigi tugu a n'a ka transition Ala ka n'a to nkalon na Ala ka n'a to janfa la fasojɔden do kunnawoloden do yɛrɛwoloden do. Ne tɔgɔ ye Modibo Balo ne bɛ baara kɛ Comatex la ne donna Comatex la le 1er octobre 1996 à 96 ka na bila ça va faire 28 ans ou bien 27 ans an b'a kɔnɔ an bɛ baara de kɛ kɔlɔbɛ kɔnɔna na balawu min nana wuli usine kɔnɔ k'a fɔ ko ka usine feere o tɛ se ka kɛ anw bolo yan nɔ Segu bɛɛ lajɛlen nisɔndiya bi Asimu n'Asimu y'i président Mali yɛrɛ bɛɛ kana funa Segu bɛɛ funa Asimu ye. Ne tɔgɔ ye Mamutu Pleya n ye Comatex dugutigi ka conseiller n bɛ kuma sigida bɛɛ lajɛlen tɔgɔ da alhamdulillah an bɛ barika da Ala ye Ala mun ye bi yira an na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira ani silamɛ bɛɛ lajɛlen na se tɛ anw ye bamananw ko maa min nisɔndiyalen don n'i ko a ka kuma n'a nunji ma tasuma fa a da fiɲɛ b'a fa an bɛ barika da Ala ye an bɛ barika da sɔrɔsiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ barika da Asimi n'a ka mɔgɔw ye se t'anw ye anw ka sigida kun tiɲɛna mɔgɔw wulila ka taa u kunfɛ u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na ni mɔgɔ min kɛra sababu ye k'o tigilamɔgɔw segin ka na se t'anw ye ni se wɛrɛ tɛ ka dugawu k'a ɲɛ. Transition jamana ɲɛma ye i kunda Segu gouverneur dagayɔrɔ kan yen yɔrɔ kofɔlen na ani ayiwa Segu diinɛtigiw Segu kintigiw ani Segu dugutigiw fo ka taa se Segu laadalatigiw ma ani olu fana sigira ka masala Jeni Albert VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na Bamako fanfɛla la n'a yirala k'a fɔ ko Mali fini masiri tabaw ye kalata joona boloda min kɛra juin kalo o tile 11 na ayiwa kelenna tun bɛ fasoden jama kalata kɔlɔsili farankan jɛkulu ɲɛmɔgɔya bolo u ka cisama la a ye dɛsɛ kɔlɔsi i n'a fɔ wotekɛlaw ka sɛbɛn sɔrɔbaliya n'o ye nansarakan la liste des électeurs kalata yɔrɔw ɲɛfɛ ani a ladilikan fana ka ɲɛsi EJ ma n'o ye kalatan labini jɛkulu fana ye walasa ka kalata boloda jɛlɛnya kɔnɔna na VOA Banbara lasigiden Bamako Mohamed Daɲogo ale b'a ɲɛfɔ ɲɛna an k'a lamɛn. Sɔrɔsiw ka kalafilidenw juin kalo tile 11 kalafiliw jateminɛ kulun bɛ n'o ye kosɛm ye ale ye a ka jateminɛ la 18 ka olu bila ka taa dugubaw la i n'a fɔ Kayi Kulikoro Sikaso Segu Mopti Gawo
Tombouctou ani Kidal ani Bamako dugu kɔnɔ u ka jateminɛw ye mun yira an ka Saliya Traoré lamɛn n'ale bɛ nin kolokofɔli in na. Ma an y'a ye k'a fɔ ko sɛbɛn bɛ gafe mun kan ka bila bureau da la ni loi électorale yɛrɛ b'o yira o kan ka bila bureau da la o gafe kelen de fana kan ka kɛ agent électoraux bolo ni mɔgɔ o mɔgɔ ni e kan ka voter o bureau kɔnɔna la i bɛ na i tɔgɔ lajɛ n'i b'o bureau kɔnɔna la i b'i ka sɛbɛn di n'o sɛbɛn n'o bɛ se ka kɛ document modèle bɛɛ ye komi dérogation y'o fɔ an ye cogo min na loi électorale ni kalata in na a bɛ se ka kɛ carte d'électeur a bɛ se ka kɛ carte d'identité biométrique ye a bɛ se ka kɛ pièce wɛrɛ ye mun ye pièce officielle ye di agent électoraux ma olu b'a lajɛ o gafe sɛbɛn in kɔnɔ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ e yamaruyalen don ka voter ni bureau in kɔnɔna la comme ça n'o kɛra i b'i ka kalata kɛ kalata waleya an y'a ye k'a fɔ o liste in o tun tɛ bureau de vote kɔnɔna la o dun ye kɔlɔlɔ belebeleba ye kalata hukumu kɔnɔna la parce que n'o kɛra n'o liste in tɛ yen donc o bɛ possibilité di mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen i bɛ se ka voter o i tɛ se ka voter i b'o bureau kɔnɔ i tɛ se ka i bɛ t'o bureau kɔnɔ donc i bɛ se ka kala fili o ye ko ye mun ye ko sɛmu an kami dɔɔni. O gɛlɛya tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Saliya Traoré ka fɔ la mun ye Gawo ani Tombouctou ye u ka jateminɛlaw hali k'a sɔrɔ u ka yamaruya sɛbɛn b'u bolo ka se ka ni kalafili ninnu jateminɛ u kɔni u ma se ka don kalafilisow kɔnɔ ka sabu kɛ maa minnu kɔni tun bɛ nin kalafilisow kunna u ma sɔn ka yamaruya d'u ma. Saliya Traoré mun ye Gawo ye ani Tombouctou ayiwa a b'a dɔn k'a fɔ baara kɔni bɛɛ bɛ kɛ sariya de kɔnɔna la o sariya hukumu kɔnɔna la anw ka baara mun ye jateminɛ ye anw tɛ se ka jateminɛ in kɛ cogo si ni o ye autorité indépendante de gestion des élections ye mun fana bɛ jateminɛkɛlaw ka hukumu kɔnɔna la k'olu ka baaraw kow ɲɛnabɔ donc olu de bɛ gafe d'aw ma mun bɛ se k'a sabantiya k'a fɔ ko aw kan ka nin baara in kɛ ayiwa an y'o gafe sɔrɔ o gafe in dira an ka observateurs ma donc observateurs taara terrain kan malgré que o yirara u la an tilala ka ɲɛmɔgɔw wele sɔrɔdasi minnu tun bɛ responsable minnu tun bɛ ka tila ka préfet wele olu ka confirmer k'a fɔ ko kalata observation n'o ye jateminɛ ye ko autorisé len don n'u ka papier b'u bolo u bɛ se ka baara kɛ mais o bɛɛ la u ma sɔn an ka mɔgɔw ka to o bureau kɔnɔna la pour que ka se ka jateminɛw kɛ. O de la sani juin kalo tile 18 cɛ kalafili tɔ bɛ kɛ mun na kosɛbɛ maaw kɔni u ye laɲini damadɔni kɛ ka ɲɛsin ka don cakɛda min n'a ɲɛsinen don nin kalafili kuɲɔgɔn ma n'o ye EJ ye. Saliya Traoré. An y'a ɲini autorité indépendante de gestion des élections fɛ n'o ye EJ ye sariya minnu talen don loi électorale kan olu ka se ka bato dɔ fɔ n'o ye article 39 ye mun bɛ tengu kalafili jateminɛli kan n'o ye observation ye o ye droit de y'an bolo donc an kan ka o kɛ an b'a ɲini toujours autorité indépendante de gestion des élections fɛ a ka autoriser dimanche nata komi kalata mun kɛra dimanche tɛmɛnen o kalata jaabi o dépouillement kan ka kɛ le 18 u k'a to observateurs ka taa pour que ka taa an ka finitigilakaw ta ka taa lajɛ tuguni k'a sɛbɛntiya. Kosɛbɛ maaw ye sɛbɛn min bɔ sɔrɔdasiw ka kalafili o kɔfɛ u y'a yira o kɔnɔna la k'a fɔ ko mun ye Kidal mara kɔnɔna kɔni ye mun ye kalafili ye o ma se ka kɛ sɔrɔdasiw olu dagayɔrɔ la. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. halisa an ka kunnafoni farafina gun fan wɛrɛ la an bɛ taa Cameroun jamana na n'a yirala k'a fɔ ko John Furundi n'o ye jamanatigi Paul Biya ka tariku kɛlɛcɛ dɔ ye n'o ye Cameroun jamana mara ni nɛgɛbolo ye kabini san 40 ni kɔ la o sara a si tun bɛ san 81 na banajan dɔ kɔfɛ o y'a ka politiki tɔn parti ka laseli ye tarata don Front Social Démocratique walima SDF n'o ye fanga ɲinitɔn fɔlɔ ye min ka lasigiden bɛ Cameroun jamana ka lajɛba la n'o ye jamanatigi ka n'a ka sigiba ye o sara juma don ayiwa kun su tilancɛ la SDF y'o fɔ a ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ. Furundi tun ye siɲɛ 3 kɛ cɛbɔ ye min ma se ka ɲɛ sɔrɔ Biya kɛlɛ la san 1992 san 2004 ani san 2011 jamanatigi kalataw la o siɲɛ kelen bɛɛ na a ye jɔyɔrɔ 2nan de sɔrɔ. An b'an kunda Rwanda jamana kan na ale ka dɛmɛbaga M23 murutilenw ye fagali muso minɛni ani kɛlɛ juguya wɛrɛw kɛ Congo kɔrɔyan fan fɛ kabini san 2022 la laban na Human Rights n'o ye baɲumankɛtɔn ye HRW ye a jalaki da a kan ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min bɔra tarata don adamadenya ka jɔsariya tɔnba ka fɔ la duniya kelenya tɔn ka kan ka dɔ fara a ka ɲangili sɛbɛnw kan M23 ɲɛmɔgɔw ka fara Rwanda jamanatigi kan minnu bɛ ni marifatigi kulu nin dɛmɛ min ye marifa ta tuguni san 2021 laban na.
Nanjarabi Suma dalilui bolongarabi Ikanawa kaneto Konoji yiriba boloye Nejigiye Jigajiye Bafajiye VOA Afrique ni VOA Afrique buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la halsa abe malikura de kunnafoni kuna an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako ana lamini na an bɛ sɔrɔ fana ayiwa tominia radio parisien kan fiɲɛ turukala 98 segi kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara halisa aw bɛ malikura jamukan de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC studio ayiwa 6nan kɔnɔ sisan an bɛ segi yan ka na an fɛ Nigeria jamana na a yira k'a fɔ ko marifatigiw ye maa 23 faga bingani danfaralen na jamana camancɛ y'a fa polisiw y'a jira tarata don na nin ye fariyanko labanw ye mara kɔnɔ min tɔrɔlen don ni bagan maralaw o ni sɛnɛkɛlaw ka kɛlɛw ye VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni lakala yan an ka lamɛn u ka marabolo min bɛ wele ko État du Plateau biga marala 2 fagara ye karidon ka kɔn o ɲɛ sɛnɛkɛla 21 fɛnɛ fagara min kɛra dangarilikɛlaw ka walejugu senfɛ u ka dugumisɛnnin caman kɔnɔ i n'a fɔ État du Plateau o polisiw ka kumalatɛmɛla Alfred Alabo y'a lase cogo min na AFP ka kunnafoni di so kan a ko biga marala 2 de fagara fɔlɔ min kɛra dangarili wale 2 senfɛ n'a kɛra su janfale waati a ye min fara kan finitigi ɲɛmɔgɔ n'o ye commissaire de police ye wulila ka se nin yɔrɔ kofɔlen na ka t'i ɲɛ da a kasaraw kan an kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ walasa ka se ka an tɛgɛ da nin kasara nunu kun kan nin kɛra État du Plateau mara ɲɛmɔgɔ n'o ye gouverneur ye Caleb Mufwang ale ka lasiliw ye a y'a ka dusukasi yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni fagali nunu ye ani ka fara lakanako gɛlɛyaw kan a ka mara kɔnɔ min koɲɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ nin dangarili minnu n'a bɛ ka kɛ bigamaralaw ni sɛnɛkɛlaw cɛ ka sabu kɛ dugukolo ko ye ani ji sɔrɔ yɔrɔ ko bɛɛ kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen Nigeria marabolow kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana camancɛ yan fan ani ka fara a kɛɲɛka ka taa tilebiyan fan fɛ biga maralaw ka tɔn min bɛ wele ko Association des éleveurs de bétail du Nigeria MACBAN o ɲɛmɔgɔ n'o ye Bello Tafawa ye fɛnɛ ye laseliw kɛ AFP ka kunnafonidisow kan ko biga marala mɔgɔ 2 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fagara karidon wula fɛ tuma min na u tun bɛ ka bɔ biganw yalayɔrɔ la ka don so ko waati de la kasara in binna u kan u ka denmisɛn ɲɛmɔgɔ dɔ Rang Tengwang fɛnɛ y'a lase k'a fɔ ko 21 de fagara bigangɛnnaw fɛ u ka dugumisɛnnin caman kɔnɔ karidon o tilegayan fan fɛ a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. ayiwa sisan an bɛna kuma jɛɲɔgɔnya minnu bɛ bamuso o ni denmusow cɛ Mali jamana kɔnɔ kɔlɔsili caman kɛlen kɔ bɛnbaliya min bɛ bamuso o ni denmusow cɛ o de ye furucɛbɔ fanba jusugilan ye o sigiɲɔgɔn nin tɛ kɛ ayiwa ɲumanla tuma bɛɛ mun bɛ jɛɲɔgɔnya gɛlɛya denbayaw kɔnɔ ayiwa denbaya yɛrɛ o kuntigi jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye n'an b'a wele ko sotigi VOA Bambara lasigiden Mariam Kuyate ale b'a lakalaya an ka lamɛn bon min bɛ ne ni n buramuso cɛ ne yɛrɛ ma deli ka kɛlɛ n yɛrɛ tɔgɔ la kɛlɛ ne ma deli ka kɛ ne cɛ dɔgɔmuso dɔ de bɛ yen o de bɛ to ka ne ka feerefɛnw ta k'a feere a y'a kɛ fɔlɔ k'a kɛ filanan k'a feere hali 2 t'a di sabanan ta de wari cayara u ye ka se fɔ miliyɔn ma bon ne cɛ de ye taara dɔgɔnin kɛlɛ o kɛlɛlen mun yɛrɛ ba ko ne de ye n cɛ su ka bila ale den na ba fɛnɛ ne kɛlɛ o bɛnbaliya de bɛ ne lajɛ depuis o kɛra hali ne jiginna a mana ne den lajɛ a den kelen tɛ min na ne den lajɛ a y'a den bɛɛ su. Nin ye Mayimuna Konate kumakan ye jagokɛla don a furulen don ni y'a san 5 ye
a n'a cɛ somɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ nin y'a san 3 ye bi k'a sababu kɛ a n'a buramusokɔrɔba ka ɲɔgɔn faamuyabaliya ye. Nin gɛlɛya in bɛ furuso caman kɔnɔ diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ. N'i ye jateminɛ kɛ, nin ɲɔgɔn faamuyabaliya ye kun ka ciya furusow kɔnɔ. Worokiya Sangare, san 67 buramusokɔrɔba don. A ka fɔta la ko tiɲɛ tɛ buramusonicinin ni buramusokɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ. Ko n'i ye ko jateminɛ, an ka ladala kunda. San buramuso fitinin ma ɲi, dɔ bɛ kɔrɔbalen na, dɔ bɛ fitinin na. San fitinin fana t'a dɔn k'a fɔ u nakun ye min ye. Y'a ye mɔgɔkɔrɔba mana se yɔrɔ dɔ la dɔrɔn n'i ma ko faamu e de bɛ kɛ don a gasi la. Nin gɛlɛya min filɛ furuso tansigi la a bɛ ye 7 kɔnɔ. Madame Warima Awa ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a n'a buramuso ka jɛɲɔgɔnya kan. Ne kɔni personnellement buramuso a tɛ sa a banna mais avant que u cɛ kɔni problème ba kun t'an na ni ɲɔgɔn cɛ. Man de bɛ fɛn caman na ne yɛrɛ furula ka taga sɔrɔ n bɛ école la n bɛ taa n ka école la taga la a bɛ n ka tobili kɛ ni nana n yɛrɛ b'a tɔ kɛ baasiba kɔni kun t'an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ mana kɛ cogo cogo kɛlɛ bɛ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ wagati dɔ la mais o kun t'a a yɛrɛ hali n'a ye kɛlɛ kɛ sisan dɔrɔn sɔnni mana se dɔrɔn o y'a ta bannen. Kafune Wan ale ye maɲabaga ye a bɛ ɲɛfɔli k'an ye fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan walasa bɛn o bɛ se ka sabati buramusonicinin ani buramusokɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ. An k'a lamɛn. Mɔgɔ ni masa ɲɔgɔn cɛ jo ni jalaki tɛ n'a y'a k'i la a bɛ sɔrɔ a bɛ caman k'e la a jo t'a la e tɛ se k'a fɔ ma e jo t'a la e de b'a fɔ ma ne jo t'a la koyi i b'i yafa ma siɲɛ wɛrɛ a ɲɔgɔn tɛ kɛ n'a yɛrɛ y'a ye vraiment ne bɛ ko kɛ nin na a b'a dɔn ne b'a dɔn a b'a tɔɔrɔ ko kɛta tɛ dɔw bɛ segin u kɔ mais a bɛ komi dɔw tɛ segin u kɔ cɛw fɛnɛ k'a dɔn k'a faamu u kana dɛmɛ u musow fɛ hali n'i bɛ dɛmɛ i muso fɛ kana k'i ba ɲɛna parce que a bɛ ba tɔɔrɔ donc musokɔrɔba ka ko man nɔgɔn donc an ka sabali an buramusow kɔrɔ an k'u minɛ i b'a fɔ an ba n'u y'a kanna an ka muɲu ka sabali a ma nɔgɔn dɛ ni muɲu don dɔ bɛ na. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara. Ne tɔgɔ Mariam Traoré ne ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ka bɔ VOA Bambara la Washington. Bamako, Gao ani Tombouctou kɔfɛ an bɛ sɔrɔ Mali jamana fan bɛɛ ka fara diɲɛ jamana wɛrɛw kan. VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw tɛnɛ ka se juma ma Wagadugukaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tumi 4 sanfɛ. Abijankaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 o fiɲɛ sira fɛ ni nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira dɔrɔn a y'aw sɔgɔ VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na. Aw minnu b'a fɛ ka lajɛli kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ aw bɛ se k'an nasɔrɔ voabambara.com, Facebook, YouTube ani Instagram kan. An ka bɔlɔlɔsiraba o ye www.voabambara.com. VOA Bambara foyi t'a kɔfɛ ni wasa tɛ kunnafoniko la. Ayiwa an ka bi seko ni dɔnko kɛnɛ kan VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mori Ture ale ni Burkina Faso dɔnkilidala ani Kunde o masamuso n'a bɛ wele ko Kalam olu baro la n'a bɛ fɔ a ma kosɛbɛ fana ko Ngoni. Ayiwa ale ye laada ni jɛɲɔgɔn tiɲɛ walasa ka tamasiyɛn kɛ an ka jɛ k'u lamɛn. Kalam ale ye dɔnkilidala ye fɔlikɛla de don ka bɔ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso kunda ale ɲɔgɔn ka dɔgɔ min bɛ kunde fɔ min ye an n'a farafinna fɔli ye min tɔgɔ Ngoni Maninkala ɲɛnajɛ dɔ sen fɛ min kɛra Senaza la Burkina Faso Wagadugu an y'a ɲininka munna a ye Ngoni sugandi fɔli fɛnw caman na. Muso bɛ se ka Ngoni fɔ ne ye muso ye mais n sera ka Ngoni fɔ bi na donc ne ɲɛna ko tabu t'a la tuguni voilà muso min bɛ fɛ ka degi a ka se ka degi daminɛ kuma na pour que n ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛna n degi a kun ka gɛlɛn voilà comme n ye muso ye o ma deli ka muso ye o bɛ Ngoni fɔ voilà mɔsikana b'a fɔ kunde. Kalam ye gɛlɛya caman sɔrɔ kunde in fɔli in daminɛ na n'i y'a ye fɔli kɛnɛ kan Kalam ɲa birilen de don comme kɔɲɔmuso. Sɛbɛ la depuis a daminɛ tuma na n ye hakili yala min bɛ se ka style sɔrɔ min bɛ se ka n ka Ngoni fɔ accompagner mais n ye démarche artistique ta a kɔfɛ min ye n furu don musique ma donc ne ye musique ka muso ye donc musique dɔrɔn de bɛ se ka ne ɲa ye donc a y'a ye ko kɔɲɔmuso africain yɔrɔ la n'a furula de a bɛ kɔɲɔfani don. Donc, et puis, les damane kofé, avec quoi on fanny bon. Mais n'est pas une démarche artistique. Donc, à ma longue,
kɔɲɔmuso fani bɔ mais bi bi na ne mɔgɔw b'a fɔ ko masque mais ne fɛ masque tɛ ne fɛ kɔɲɔmuso fani. kala min b'a kan ka se tɔ dɔɔni ni kunde fɔlikɛla min bɛ se k'a to a dɔgɔmuso min ye kundenw kanu k'u fɔlikɛlaw caya san nataw la. ne bɛ se ka min fɔ o kana siran puisque bi bi na n'i bɛ fɛ ka fɛn kɛ n'i ye siranya bila ɲɛfɛ i tɛna se ka foyi de kɛ ne bɛ fɛ yanni san 2 san 3 musow ka caya min bɛ gɔni fɔ min bɛ kunde fɔ bi bi na o b'a puisque ne yɛrɛ ye preuve ye ko n ye gɔni fɔ foyi t'a kɔfɛ ni muso min nana ko n ka degi wala ne fana b'a degi y a pas de souci. Mori Touré VOA Bambara ka bɔ Wagadugu. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ayiwa sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo. Coupe d'Afrique des Nations des moins de 23 ans, CAN U23 Kodo, Farafinagun Sirantolantanaw Kodo, minnu si ma tɛmɛ san 23 kan. Olu ka ɲɔgɔn danba ta ko naani n'a bɛ sɛnsɛn na ka na. Juin kalo in tile 24 nata a bɛ daminɛ o la ka kuncɛ. Juillet kalo nata tile 8 Maroc jamana kan. Mali bɛna ye a kɛnɛ kan. A bolodalen do Mali ka ye Maroc jamana kan bi tarata doya in na. Juin kalo in tile 13 san 2023. Mali sirantolantanaw bɛna u ka degeliw kurakuraya Casablanca. O ye Maroc dugu dɔ ye. U bɛna tile 10 kɛ Casablanca yani ka Tanger sira ta. O fana ye Maroc dugu wɛrɛ ye. Tanger u bɛna u dagayɔrɔ kɛ yen ka da kan. U ka pulu ɲɔgɔndanw bɛna tan Tanger dugu de la. Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye pulu B ye. Ka fara Mali kan Egypte, Niger ani Gabon. Pulu A la Maroc jatigi, Ghana, Congo ani Guinée Conakry. Mali degeli karamɔgɔ Aluba Dara Diallo n'a bɛ wele Konti ye wele kan bila sirantolantana mɔgɔ 26 de ma u ka na u niyɔrɔ ta CAN U23 phase finale ɲɔgɔndanw na Mali tɔgɔ la. O sirantolantana mɔgɔ 26 in na sodenw b'a la i n'a fɔ minnu bɛ ntolantan Mali kɔ kan. CAN U23 kɛnɛ kan Aluba Dara Diallo Konti n'a ka cɛdenw u ka laɲini ye kelen de ye ka jɔnjɔn ta ka nana ye Mali la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Saka Traoré ka laseli don. waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la. Sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma. Aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako an'a lamini na. VOA Afrique. Ayiwa n balimaw ni bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Thierno fɛ a bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Zena Bolo ni jɛmukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔw la aw k'an bɛn sini.